Kɔngo jamanaden bayirika caman bɛ kan ka boli ka bɔ Kɔngo kɔrɔyan fanfɛla marayɔrɔw la ka kɛɲɛ ni M23 banbaancikulu u n'u dɛmɛbaga Rwanda sɔrɔdasikulu ka ɲɛtaw ye ka na u sigiyɔrɔw kan. A kɛlɛɲɛbolila minnu bɛ kan ka boli bɛ tɛmɛ Gatumba dancɛ lakodɔnnenw fɛ walima u bɛ Ruzizi ba tigɛ. Burundi mara kotigi Martin Nintereste ka laseliw la kunnafoni siraw fɛ. Burundi mara ɲɛmɔgɔ in ka fɔ la, taabolow bilalen don sen kan yaasa ka danfara tigɛ sɔrɔdasiw, siviliw ani mɔgɔ banabaatɔw kɛlɛɲɛbolilaw cɛ la. A y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u bɛna bila duniya keleyatɔnba ka kɛlɛɲɛbolilaw ka cakɛda min bɛ yen nɔ ka dɛmɛ kɔnɔna la. Goma, Nord Kivu faaba minɛli kɔfɛ, kɛlɛbolo wulilen u fɛ janvier kalo laban waatiw la, M23 banbaancikulu n'u kɔkɔrɔma donnen don ni Rwanda sɔrɔdasiw fɛ, bɛ ka ɲɛta sɔrɔ u ka taamaw la Congo jamana kan, min sen fɛ u ye Bukavu, Sud Kivu faaba fɛnɛ minɛ kari tɛmɛnen ninnu na. M23 banbaancikulu ani Rwanda sɔrɔdasiw y'u tɛgɛ da Lac mara kan, mɔgɔ 1 miliyɔn sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ min ma. Sisikulunbaw ye u ka baaraw daminɛ bi tarata sɔgɔmada in na Lac Kivu sanfɛ, min bɛ tuguli kɛ Goma ani Bukavu ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ baarakɛlaw ani sanni feere baarakɛlaw fɛ. Kabi fajiri fɛ, batontalaw caman taara ka taa jɔ aran na pɔrida la yaasa ka don bato fɔlɔ kɔnɔ ka tigɛli kɛ ka taa Goma.